Ambalma ami folida manwatina malikoro maliko kama ini ala fe ala kanga lañu sabati ya ko do mangane do émission yere kun kene ni émission mi na aya adamne radio salamna ni ambe de temps en temps vidéo fana ka kabla réseau sans fait ni anga tem ti dore a sinzina adamadian kan adamadian be se ga nyen jogo munna lebi an fana be famel nun sorala hakilina munun bawna an yɛrɛ bolo a bɛ se ka ɲɛni kɛ yɔrɔ dɔ la an b'o hakilinaw fana ko cari adamadenw o ni ɲɔgɔn cɛ an ka kanaliw fɛ radio so walima réseaux sociaux la walima sira wɛrɛw fɛ o kuma kɔnɔna na an bɛ radio fo n'o ye radio salam ye ni ale tun bɛ an ka émission la passé ani radio kurikan an bɛ ale fana fo kosɛbɛ n'o filɛ nin ye kuri du kɔnɔna na a ka directrice n'o ye Diya Sanogo ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'aw ma hali bi kuri mara bɛɛ ka taa se Yoroso ma ka taa se Kucala ma ani Burukina dugu dɔw bɛ yen ninnu caman bɛ anw lamɛn an ka réseau sanfɛla la hali bi an b'aw fo foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka taga di hali bi ne yɛrɛ ka dugulakaw ma n'o ye Tanjo ye Tanjo an bɛ Tanjo fo Tanjo dugutigi ani ka Tanjo quartier les 10 quartiers de Tanjo donc foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka taga d'aw ma k'a fɔ ne yɛrɛ Tanjo ka de voilà donc an bɛ foli di o bɛɛ ma an balima minnu bɛ voilà sigiɲɔgɔn minnu kɔrɔ ni dɔgɔ minnu bɛ an b'o bɛɛ fo ani ka taa se forokilakaw fana an b'olu fo kosɛbɛ sabula kuma caman b'a lamɛn o caman bɛ an ka Facebook sanfɛ an ka WhatsApp sanfɛ du moins an ka WhatsApp groupe la k'a ɲinana k'a fɔ WhatsApp groupe dɔ b'an bolo ni minnu bɛ fɛ k'a to k'an ka kunnafoniw suivre voilà o bɛ se ka an wele an b'o ajouter an ka groupe WhatsApp la a bɛ se ka fɛn kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ o yɔrɔ la yen minnu tɛ an ka thématiques ye n bɛna min fɔ o ye juste kɔlɔsili dɔ ye n ye kɔlɔsili dɔ de kɛ société la parce que n ka baara ye n bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ voilà donc sani ka taa yɔrɔ jan an ka livre min bɔra 2021 ale bɛ a livre exemplaire bɛ yen ni minnu mako b'a la o bɛ se ka commande kɛ voilà n ka numéro la walima a bɛ se ka passer supermarché Shoprite la a bɛ se ka livre ninnu sɔrɔ o la livre tɔgɔ ye Défi du mois n'i y'a kalan ka ban a ka ca ala fɛ dusukasi dɔw b'i la dɔ bɛ bɔ a la n m'a fɔ a bɛ ban dɛ dɔ bɛ bɔ a la wa i na faamuyali sɔrɔ ko dɔw la diɲɛlatigɛ la voilà donc an bɛna ne ye kɔlɔsili dɔ kɛ kɔlɔsili nin n kɔni y'a kɛ dɛ a bɛ se ka kɛ kɔlɔsili ni a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye a la i n'a fɔ tiɲɛ tɛ mais kɔlɔsili de don c'est que a b'a kalama nin waati laban in na kuma caman polygami kumaw bɛ caya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ polygami cɛ ka muso fila saba walima naani furu voilà ni dɔw b'a fɔ a man ɲi kojugu de don voilà dɔw b'a fɔ a ka ɲi c'est à dire que bɛɛ n'i ka hakilina de don quoi dɔw b'a fɔ ni se b'i ye voilà ni min bɛnna la voilà mais an kɔni bɛ min dɔn quand même c'est que farafinna en Afrique quand même polygami muso caman furu ka taa se n t'a dɔn silamɛya de ko k'a dan naani na je sais que c'est pas un crime quoi voilà n ko farafinna dɛ n m'a fɔ hakilina kura minnu nana ka bɔ diɲɛ yɔrɔ fan wɛrɛw fɛ ka na fɔ ko non kojugu de don parce que kɔlɔlɔ dɔw b'a la muso ka kɛlɛ voilà cɛ tɛ se musow kɔrɔ voilà fɛn caman voilà au-delà de tout ça je sais que farafinna haramu tɛ quoi farafinna kɔni na haramu tɛ voilà muso caman furu kɔni n ka bɛ farafin ma quoi voilà wa musow tun tɛ o fana kɛ ko juguba ye quoi k'a fɔ voilà n'i ye muso filanan ta c'est comme i ye fɔlɔ janfa voilà parce que en réalité an bɛ yɔrɔ min na 21e siècle muso ninnu b'a concept kɛ ten n'i ye dɔ wɛrɛ ta c'est comme si voilà c'est une trahison voilà i ye kojuguba de kɛ voilà voilà o bɛ commencer ka moriso taw bɛ daminɛ karamɔgɔso taw bɛ daminɛ fɛnw bɛ kɛ voilà donc u n'a ɲɔgɔnsiw quoi mais n ye kɔlɔsili min kɛ c'est que keleya ko musow ka sinayako kumaw caman fɔli ani yɔrɔ minnu na musow bɛ opposer kosɛbɛ kosɛbɛ muso minnu b'a fɔ n tɛ jɛn n'a ye n tɛ ala ka u b'a kɛ mankan ye kosɛbɛ yɔrɔ min na ani famille minnu kɔnɔ n ye kɔlɔsili k'a ye k'a fɔ généralement n ye n ka kɔlɔsili dɛ ni cɛ min bɛ yen ni se dɔɔni b'a ye quoi ni cɛ min bɛ yen ni se dɔɔni bɛ cɛ ye ani i b'a sɔrɔ muso tɛ baara la quoi voilà ni muso tɛ baara la walima hali a bɛ baara la mais sɔrɔ bɛrɛ t'a la le plus souvent olu couple ninnu na a bɛ se ka kɛ tiɲɛ tɛ walima tiɲɛ de don opposition ka bon quoi n kɔni ye kɔlɔsili min kɛ a opposition ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ le monsieur ça va yɔrɔ ka ɲi a bolo mais muso min b'a bolo
u b'a opposer ta karamɔgɔ sow la fɛnw kɛ dabaliw bɛɛ kɛ kɛlɛw fɛnw bɛɛ tigɛ ale tɛ jɛn n'a ye quoi k'a sɔrɔ cɛ in bɛna kɛ a tɛna i ka wari deli a tɛna i ka muso don i ka so kɔnɔ a tɛna don i ka fo la mais du moins c'est naturel pour la femme a k'a opposer quoi voilà donc n kɔni y'o kɔlɔsili kɛ et puis le plus souvent duguba kɔnɔ quoi voilà duguba kɔnɔ a kɛlɛ caman minnu bɛ kɛ c'est vrai an ka sigidaw la village ninnu fɛn ninnu na cɛw bɛ muso caman ta i b'a sɔrɔ cɛw yɛrɛ ko si kɔrɔbalen tɛ kosɛbɛ denmisɛnninw des jeunes voilà muso 2 3 4 b'u dɔw bolo et puis bon u b'u ka vie mener voilà problème ba tɛ quoi voilà parce que olu ka société kɔnɔ voilà c'est normal ani kɛlɛ ka kan mɔgɔ t'o kɛ o problème ye puis musow fana t'o kɛ problème ye quoi mais au-delà de ça o tɛ mɔgɔw bali ka kɛlɛ quoi hali famille yɛrɛ kɔnɔ ni muso tɛ yen mɔgɔw bɛ kɛlɛ voilà mais les femmes arrivent à gérer voilà mais kɛlɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na c'est que min kɔlɔsi i b'a sɔrɔ muso minnu tɛ fɔra bafuruni i b'a sɔrɔ elle-même elle est prise en charge intégralement a talen don en charge a ka fɛn bɛɛ tout ça cɛ jɔnni n'a ka kungo ye mais olu de bɛ opposer kosɛbɛ mais de l'autre côté j'ai vu que aussi minnu tɛ problème ba poser a la kosɛbɛ c'est vrai hali a man d'u ye mais o tɛ problème ba poser i b'a sɔrɔ couple kɔnɔ i b'a sɔrɔ muso jɔyɔrɔ ka bon dɔɔni fana i b'a sɔrɔ cɛ seba tɛ cɛ ye quoi seba t'a ye mais la femme muso fana b'a débrouiller ka fɛnw kɛ voilà a ka ci misɛnninw fɛnw ɲɛ a ka fɛn caman bɛ cɛ t'i impliqué a fɛn caman na kosɛbɛ quoi voilà donc a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ muso 2 bɛ cɛ bolo mais c'est vrai que visiblement an ɲɛ bɛ min na o n'a ɲɔgɔnna kɛlɛba tɛ yen quoi c'est vrai kɛlɛw bɛ kɛ mais o n'a ɲɔgɔnna kɛlɛba tɛ yen i n'a fɔ minnu bɛ cɛ kɛlen bɛ ka o ta en charge quoi voilà donc o kɛlɛba tɛ yen peut-être je me dis que a bɛ se ka kɛ muso fɔlɔ min bɛ yen a t'a opposé k'a fɔ bon ne yɛrɛ min bɛ yan a ti k'a fɔ k'a bɛ koba kɛ ne ye o n'a fɔra ko k'a bɛ dɔ wɛrɛ furu i fana bɛ na k'i yɛrɛ de ye o fɛn tɛna di fana ma donc o la peut-être c'est à cause de ça voilà kɛlɛba tɛ kɛ fɛnw tɛ kɛ parce que n'i y'a jateminɛ hali an ka village la musow jɔyɔrɔ ka bon sɛnɛ ninnu fɛn ninnu na kosɛbɛ musow b'u baara ninnu fɛn ninnu kɛ donc o yɔrɔ la ni muso caman b'i bolo non seulement u b'i dɛmɛ baara la mais aussi i b'a sɔrɔ den minnu b'i sɔrɔ denw fana ye ressource dɔ de ye famille kɔnɔna na pour que famille ka se ka bonya voilà donc olu bɛɛ ye hakilinaw de ye minnu bɛ se ka fɛn kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ se ka muso caman ta mais cɛ bɛɛ n'a ka muso wɛrɛ takun de don quoi voilà cɛ bɛɛ n'a ka muso wɛrɛ takun de don mais o hukumu kɔnɔna na fana n tilala ka muso dɔ de fana ɲininka n ko munna musow bɛ to k'u opposer kojugu cɛw ka muso furu la k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ i tɛna wari bɔ i tɛna foyi bɔ n'i yɛrɛ tu te poses pourquoi ko nata ko de don quoi a tigi ko ne ma ten ko nata de don ko parce que ni dɔ in nana ko sɔrɔ bɛna tila quoi a bɛ se ka kɛ cɛ tun bɛ ka 100 d'e ma ni dɔ nana bon 100 bɛna tila a bɛna kɛ 50 ye dɔ bɛna bɔ i ka sɔrɔ la quoi k'a bɛɛ ye nata ko de ye ko sinon ko dɔ wɛrɛ tɛ quoi bon souvent n fana nana nin kɔlɔsili min fana kɛ ka na ye n ye raison fɔlɔ min fɔ est ce que nata ko fana dɔɔni fana t'a la et bizarrement souvent muso minnu fana bɛ na 2nan la ou bien 3nan la olu fana de b'a fɔ k'o bɛ kɛlɛya kɛ quoi ne yɛrɛ dabali banna e nana dɔ sɔrɔ yen o ye accepté mais e min nana e de b'a fɔ ko non ko min bɛ yɛrɛ k'e b'o lataga quoi bon souvent cɛw fana ka problème fana bɛ nin yɔrɔ la ni min wulila 2nan ko nɔfɛ a b'a laminɛ ka dɔ in fɔlɔ in hali n'a sɔrɔ n'a mun di ka taa o kɔrɔfɔ dɔ in k'o tɔgɔ tiɲɛ dɔ in ye ka fɛn bɛɛ fɔ ou bien o bɛ promesse ta ni nana nin bɛ taa n'a bɛ ten pour moi je pense que mɔgɔw man kan ka kow lié ɲɔgɔn na quoi i ni fɔlɔ man di a bɛ ten bon n'i nana don 2nan ko la a bɛ se ka kɛ parce que ni dɔ man di i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ fɛ mais c'est pas une bonne raison k'a fɔ k'i bɛ taa fɔ o fana ɲɛna k'i b'o o dɔ in mangoya o tigi ye n'i y'o baara kɛ i ma cɛya baara kɛ o ye quoi i ma cɛya baara kɛ o ye parce que i bɛ ka kɛlɛ de tigɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ quoi les femmes sont sensibles an balakaw an tɛmɛtɔ dɔ don an bɛ hakɛto ɲini u fɛ mais ko dɔw bɛ cɛw bɛ tɛmɛ a kan o tɛ fɛn fɔ mais musow bi a ko bɛɛ jateminɛ misali la i b'a sɔrɔ i bɛ ka location dɔ la yɔrɔ dɔ la i bɛ san 5 san 6 kɛ i ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma mais n'i nana muso furu i ka muso bɛ n'i da don kuma na parce que olu ka jateminɛw ka bon fɛn dɔw la kojugu fɛn dɔw bɛ an tɛ u ka problème ye olu b'u ka problème ye donc musow bɛ nin sira kan
donc muso caman furu la an kɔni ye nin kɔlɔsili kɛ voilà souvent i b'a sɔrɔ n b'a fɔ k'a bɛɛ bɛ ten dɛ mais souvent a dɔw bɛ nin cogoya la bon se bɛ minnu ye u bɛ se ka muso surtout duguba kɔnɔ le plus souvent yɔrɔ dɔw la ni se bɛ musow tɛ kɛ ɲɔgɔn kan bon minnu fana tɛ ɲɔgɔn kan je ne sais pas pourquoi olu fana bɛ to ka kɛlɛ kɛ hein voilà donc n kɔni ye nin kɔlɔsili de kɛ mais je pense que an bɛ yɔrɔ min na diɲɛ kɔnɔ musow kɛlɛ dɔ bɛ musow ma ka kɛ mais n'i ye muso ye i donna n'i tɛ muso ye i t'o faamu quoi voilà mɔgɔ tɛ muso ka kuma dɔw kɛ u nɔ na quoi olu yɛrɛ de bɛ se ka n'i tɛ muso ye i tɛ se k'o dɔn quoi musow dɔrɔn de b'a dɔn u bɛ kɛlɛ kɛ kun min na quoi voilà mais anw ye cɛw ye an tɛ o yɔrɔnin ninnu an t'olu faamu quoi souvent pour que i ka cɛw fana faamu f'i ka kɛ cɛw place la i ka sɔrɔ ka cɛw faamu n'i bɛ fɛ ka musow fana faamu i ka kɛ muso place la i ka sɔrɔ ka musow fana faamu donc souvent a bɛ ten mais an bɛ se ka essayer k'a lajɛ an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na ka ɲɔgɔn ka ko dɔw faamu ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ni faamuyali kudari ye donc o fana ka fisa an ka baaraw la sinon a muso caman furu nin souvent situation dɔ bɛ ni condition bɛrɛ t'i bolo n'i y'a kɛ a bɛ se ka i ka condition tɔ empirer quoi surtout ni silamɛya yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i ka muso ta en charge intégralement parce que i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ en matière de besoin i seko damayira la voilà i b'o seko kɛ mais diɲɛ yɛrɛ gɛlɛla ka se yɔrɔ min na sisan est ce que mɔgɔ bɛ yen surtout an ka jamana ninnu na k'i bɛ se ka muso ka charge ta intégralement je pense que c'est pas possible o tɛ se ka kɛ quoi c'est vrai que le principal ye minnu ye i n'a fɔ dumuni kɛnɛya siyɔrɔ voilà besoin damadɔnin dɔw bɛ yen k'olu kɛ mais ni muso yɛrɛ fana bɛ dɔ la a bɛ baara la fɛn na donc a fana bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔw ta wa o yɛrɛ de fana ka ɲi parce que an bɛ yɔrɔ min na waatiw tɛmɛna musow bɛ cɛw ta bon travaux an tun bɛ monde agricole la sɛnɛw ba yiriwala an ka sigidaw la an tun b'o la fɔlɔ mais musow bɛ baara kɛ hali sisan musow bɛ baara kɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la u bɛ fɛn kɛ u bɛ cɛw dɛmɛ o baara ninnu bɛɛ la donc o hukumu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ charge dɔw bɛ yen u tɛ cɛw kan kosɛbɛ quoi misalila foro ni fɛnw na musow bɛ nafɛn minnu sɛnɛ donc i b'a dɔn nasɔngɔ bɔba tɛ a yɔrɔ caman na an ka dugu ninnu na n'i ye jɛgɛ san walima kɔgɔ san walima cumage fɛn essentiel ninnu dɔ walima tulu k'olu san ka bila mais fɛn min ye nafɛn ninnu to ye tɔ ye peut-être gɔyɔ tomati ale ni foronto ale ni jaba fɛn ninnu i b'a sɔrɔ musow yɛrɛ bɛ olu fɛn ninnu sɛnɛ donc wari bɔ ti ye olu fɛn ninnu la mais duguba kɔnɔ i b'a sɔrɔ i bɛ wari bɔ a la ka san de o de la duguba kɔnɔ muso ni cɛw bɛ ɲɔgɔn na tuma bɛɛ nasɔngɔ tɛ bɔli kɛ nasɔngɔ tɛ bɔli kɛ a balimamuso kuma dɔw la a bɛ bɔli kɛ dɛ aw de bɛ fɛ dɔɔnin ka fara kan pour que samedi ni dimanche ni ani ntɛnɛnninw ka se ka sara voilà donc a dɔw bɛ se ka kɛ o fana ye donc tuma caman a b'a fɔ ko nasɔngɔ tɛ bɔli kɛ donc n'i ye o situation caman jateminɛ i b'a ye k'a fɔ duguba kɔnɔ tuma dɔw la an ka foli di cɛw ma c'est vrai musow caman b'a fɔ cɛw bɛ ten a bɛ ten mais je pense que an ka foli di cɛw ma quoi bi yɔrɔ min na cɛ caman bɛ yen c'est vrai cɛ caman bɛ o jɔlen to jɔyɔrɔ mais caman fana jɔlen bɛ o yɔrɔ la o jɔyɔrɔ la et o la fana n ye kɔlɔsi dɔ kɛ cɛw caman de bɛ yen minnu jɔlen bɛ o jɔyɔrɔ mais i b'a sɔrɔ o lafiyalen t'o musow bolo quoi i b'a sɔrɔ presque u ka musow ka charge bɛɛ tuma min na muso wɛrɛw bɛ yen ka kɛlɛ kɛ ko cɛ tɛ ka nasɔngɔ di a tɛ ka nin di a tɛ ka nin kɛ presque il est inexistant quoi en matière de prise en charge de la famille olu bɛ ka mankan kɛ tuma min na c'est à même moment e min ka charge bɛɛ taara e fana bɛ ka mankan kɛ quoi parce que problème t'i da la e bɛ ka miiri ko wɛrɛ de la donc adamaden yɛrɛ ka nature la kuma chaque fois fo problème dɔ ka créer ka bila e ka to k'o ɲɛnabɔ quoi est-ce que vous voyez donc je pense que o ye fɛn fana cɛman ye an bɛ yɔrɔ min na ni ala ye gɛrɛsɛgɛ cɛ la cɛ min kɛlen bɛ ka seko damayira kɛ i ka besoin na i kan ka foli di u ma n'o dimina i man kan ka dimi quoi voilà i kan k'i majigin o tigi bolo i kan k'i o tigi kɛ i ka roi ye n'i y'a kɛ a kɛ i ka roi ye a b'i kɛ reine ye quoi o de la i b'a ye k'a fɔ n ye nin kɔlɔsili in fana kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'o ye conseiller conjugué ye c'est à dire que mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ladi furu sira kan a kɛra cɛ a kɛra muso ye kuma caman i b'a sɔrɔ u bɛ kuma musow de fɛ ka caya u bɛ tapeli kɛ musow de kan ka caya parce que cɛ nɛgɛ ka di ni nana furu kɔnɔ cɛ ka hakilina ye min n'i tugu cɛ ka hakilina kɔ n m'a fɔ juguman sira kan dɛ ɲuman sira kan a ka ca ala fɛ i bɛ cɛ sɔrɔ quoi c'est vrai que a bɛ ko caman bɛ yen a b'a to i ta la i bɛ responsabilité caman gérer quoi et chaque fois n'a mago bɛ fɛn dɔ la a bɛ conseil ɲini i fɛ i fana kan kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min dayɛlɛlen de don mɔgɔ min bɛ mɔgɔ lamɛn mɔgɔ min nana furu kama quoi parce que fɛn fana bɛ dépend a yɔrɔ la ni mɔgɔ min mana furu kama ɔ
et finalement a bɛna comportement sugu dɔw ta minnu man ɲi wa fɛti fɛ ni comportement ɲuman ti yɔrɔ la quoi hali ni cɛ ka ɲi n'a fɔ jinɛwoloso ko cɛ b'i fɛ fo ka dama tɛmɛ ni jogo juguya daminɛ a dusu tɔɔrɔli daminɛ ko kolon dɔw daminɛ fɛn bɛ josi dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ n'i bɛ safunɛ utiliser cogo min na safunɛ bɛ taa ban dɔɔni cogo min na a bɛ kɛ ten de fɛn foyi si tɛ yen ko min ti balo a bɛ balo ni fɛn fɔlɔ min ye o ye jogo ɲumanya de ye ka ko to ɲɔgɔn ta la k'a dɔn ko nin y'i cɛ de ye i kan k'a bonya i kan ka ko ta ta la wa jamalenya tɛ furu foyi ka ɲɛtaga sabati an ka farafinna yan cɛ farafin cɛ hali ni fɛn t'a bolo cogo cogo a ka cɛya jɔyɔrɔnin n'o t'a bolo i b'o t'a bolo hali ni wari de bɛ muso bolo ka kɛ wariba de bɛ fɛn bɛɛ b'i bolo i ka cɛ in ka cɛya jɔyɔrɔ la n'i y'o t'a bolo i n'a bɛ ɲɔgɔn faamu o de la a b'a ye k'a fɔ muso caman bɛ yen u bɛ cɛ ɲini na bi u si kɔrɔbayala munna cɛw tɛ nana u nɔfɛ kun bɛ se ka kɛ jamalenya ye a dɔw kun fana bɛ se ka kɛ parce que ale ɲɛ b'a la sɔrɔ b'a bolo a t'a majigin mɔgɔ ye a t'a kan jigin maa ye wari b'a bolo so b'a bolo mobili b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo ale bolo o y'a bɛɛ de ye wa diɲɛlatigɛ dɔrɔn t'o ye quoi donc o de la a b'a fɔ ko non ko muso dɔ bɛ yan k'a bɛ ka cɛ ɲini ko a bɛ ten k'a bɛ baara la ko fɛn bɛɛ b'a bolo i bɛ cɛ dɔ maa ma ne sen tɛ nin na cɛw ne tɛ nin ka ko la k'a sɔrɔ a m'a mɛn ko muso in ye mɔgɔ jugu ye a m'a ye ko muso in ye kokolonkɛla ye a m'a mɛn ko muso in i ma foyi mɛn na juste parce que a y'a mɛn ko se dɔ bɛ muso in ye donc finalement a b'a fɔ ko non ale t'a la parce que réalité dɔ fana ye mun ye muso setigi caman de bɛ yen minnu bɛ a manjigin a cɛ ye o man ca dɛ o man ca fɛn bɛɛ b'a bolo wari b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo ko k'a manjigin a cɛ ye o man ca voilà fo ni ala ɲɛsiran ye maa kelen kelen mun dusukun na olu bɛ se k'a to ala kama parce que ala ɲɛsiranya ka ɲi adamaden fana ma a b'a to adamaden i bɛ tɔ to quoi voilà ala ɲɛsiranya maa n'i bɛ siran ala ɲɛ a bɛ adamaden basigi o de la diinɛ ka ɲi an ka sigida la hali an ka société minnu na diinɛ tun tɛ yen i n'a fɔ silamɛya ni kerecɛnya tun tɛ yen fɛn dɔw fana tun labɛnnen don an ka sigida la walasa ka adamadenw lasiran quoi k'a fɔ ko être suprême dɔ bɛ yen o kɛla ala ye o kɛla fɛn wɛrɛ ye n'i ye nin kɛ nin kojugu b'i sɔrɔ n'i ye nin kɛ nin ko in bɛ k'i la a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden basigi sabula ni adamaden to a yɛrɛ ma ni garde fou t'a la an ko garde fou i n'a fɔ n'i yɛlɛla pont sanfɛ garde fou o ɲɛ bɛ o bɛ barre mun bila pour que ni mobili kelekula a kana se ka jigin walima ni fɛn na i kana jigin ji kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ ka vie la k'i to i yɛrɛ ma ten a bɛ kɛ gɛlɛya ye i ma i bɛ don fili caman na o la éducation ka ɲi éduquer de ye garde fou ye garde fou voilà les garde fou éducation de y'o ye wa maa tola i yɛrɛ ma ten i labalola i somɔgɔw fɛ dumuni sara fini sara kɛnɛya sara mais adamadenya ɲinɛ fɛn min ye moralité ye k'o dɔɔni d'i ma o ma don i la a bɛ jouer i ka fɛn bɛɛ kan i ka furuko i ka baarako i ka sigiɲɔgɔnya a bɛ jouer i ka fɛn bɛɛ kan parce que société bɛɛ n'a norme de don quoi société bɛɛ n'a taabolo don n'a norme de don maintenant ni e t'o norme kɔnɔ o ma fɔ e yɛrɛ o ma bilasira ka e to i yɛrɛ ma ten hali tubabu min bɛ ka droit de l'homme ko kuma minnu fɔ n ko norme dɔw bɛ yen fɛ yen faransi filɛ nin ye o b'a fɔ ko les lois de la république n'i taara faransi n'i ma to olu hukumu fɛn ninnu kɔnɔ o b'i gɛn il faut que i k'olu respecter wa diɲɛlatigɛ fana bɛ ten de il faut que mɔgɔ ka to cadre dɔ de kɔnɔ i ka se k'o respecter donc o de la mɔgɔ nana a bɛ fɔ ko danfara de bɛ mama ani muso cɛ dɔw bɛ yen olu ye n'a fɔra k'i ye mama ye o rôle d'éducation ladamu lamɔ o baara dir'i ma voilà mama nin ye n ba de mais n'a fɔra muso ko danfara de bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ donc cɛ ale ni papa voilà n'a fɔra k'i ye papa ye i bɛ jɔ ka papa jɔyɔrɔ la n'o ye ladamu ye ka i seko dama yira la sabula adamaden i bɛ ŋaniya dɔ ta mais i bɛ dan yɔrɔ dɔ la ala de bɛ mɔgɔ dɛmɛ tuma caman a ka baarako la donc sigida kɔnɔna na fɛn minnu tun bɛ yen ka adamadenw bila i ka bila canal dɔ kɔnɔ k'i guider ka taa sira dɔ fɛ ka kɛɲɛ ni a ka adamadenya yɛrɛ lamɔ ye an b'a ye jamanaba minnu bɛ yen minnu caman ye ɲɛ sɔrɔ u ka ko la u ka diinɛ ko dɔw ma bon ten quoi mais o ye ɲɛ sɔrɔ parce que o ye discipline ladamu ka o taabolo de ye hali sini dɔw b'a la sini n'o ye jamana wɛrɛ ten jamana wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ ten c'est à dire adamaden n'i y'a to a yɛrɛ ma a bɛ tiɲɛni kɛ quoi donc i kan ka ladamu donc n'e fana kɔrɔla n'i y'a ye k'a fɔ défaut b'i la i mansaw ma se ka o yɔrɔnin kɛ soit o sirannen ye walima o y'i kanu minɛ kojugu i fana bɛ se ka taa o sira fɛ
k'i yɛrɛ deli fɛn dɔw la ka lecture kɛ n'i ye kalan kɛ ka gɛrɛ mɔgɔba dɔw la minnu bɛ se ka i labilasira ka yɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔ man kan ka to a yɛrɛ ma ten voilà o de ka fisa donc an balimaw an tola polygame kuma na ka na se ma parce que a bɛɛ adamadenya ko de ye an bɛ video bila yan ni ala sɔnna an b'a ɲini ka sɔrɔ nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ farafinna kɔni ka polygame ko a dabila tɔ tɛ sisan dɛ wa est ce que a b'an arranger yɛrɛ ni minnu bɛ se ka kɛ ni minnu bɛnna ni minnu se b'a ye bon je pense que musow a ka bolo don a dusu la a bɛ se ka aw arranger fana kuma dɔw la parce que an bɛ yɔrɔ min na surtout an ka duguba kɔnɔ muso gana caman de bɛ yen n'a fɔra ko cɛw kana muso wɛrɛ furu et puis c'est une chance i ka ta en charge ni min se b'a yɛrɛ musow bɛ yen bi bon u bɛ fɛ ka furu mais se b'u ye u yɛrɛ b'a proposer cɛw ye bon voilà ne yɛrɛ bɛ se ka nin yɔrɔnin ta i ka n furu ne yɛrɛ bɛ se ka nin ta n'aw bɛnna la problème foyi t'a la olu ye fɛn ye ne bolo tout problème ye diɲɛlatigɛ la chaque fois an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu ko dɔw la mais mɔgɔ kana dab'a kama ka jogo juguya don i yɛrɛ la k'i bɛ ko kolon kɛ ko parce que a diyara ye quoi a ma ɲi mɔgɔ ma quoi wa i bɛ sigida tiɲɛ quoi voilà donc faamuyali ko ɲuman ala k'a d'an ma ni video in diyara ye an b'a ɲini fɛ i ka partager i ni limanaw bɛɛ cɛ walasa u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an abonner an ka chaîne na yɛrɛkun kɛnɛ pour que mɔgɔ wɛrɛ ka se k'a lasɔrɔ cogo min na